J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Père Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala kasegi herala dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jam rola ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro benondo dien jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di agence Dunia Travel Service Jenwa nkele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele yi innal hamda Kabeni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangerie supermarché hôtel baru restaurant école publique école privée avocat notaire huissier pharmacie société de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Tenka an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ Kassim yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kassim ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kassim n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ na a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. an bɛ a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa k'aw ni sɔgɔma bi ye araba ye décembre kalo ale tile 4 ye bi ye Amara aw ka kalo in a bɛ ka taa dɛ ka teli dɛ sɔgɔmada in na Amara keɲebakaw ka sira ko ale ti sɔn dɛ bingalikɛlaw bɛ a kan Tombouctou fe k'i min bɛ n'o ye Lafiyabugu ye ale ni Jingareber Kadafi kun ye canal min sen ko yen y'a bila pewu ji a bɛ ka woyo ka don Tombouctou kɔnɔna na an na o jaw yira aw la kɛnɛya ko ta nasira fɛ jɛkulu min bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min n'o ye an balimamuso Aissata Bundi ye Kewulen Bundi ye ale ye baro sigi kɛ jabɛti bana kan n'an bɔra yan nata Gabriel Touré kɔnɔna na 120 n'o ye Ablaye Fofana ye ale n'a ka maaw fana ye dɛmɛ ta ka don maaw ma ye CMDT
a ka privatisation ko k'a bɛna nɔgɔya han a dɔgɔ duman ye nin kalo in tile 17 ye assemblée générale extraordinaire o bɛ yen tɔndenw kan ka na u dan tigɛ gawokaw fɛ yen tombeau des Askia Amara n'o ye Askialakaw ka kaburu dɔ ye ko k'ale mamu k'a dilan k'a ɲɛ ka charpente kuraw kɛ a la o baara fana bɛ sen na minisiri ɲɛmaa ale ni OIM maaw diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ yen ni diɲɛ seleke naani jɛkulu min bɛ yen maa minnu bɛ taa tunga la n'u b'olu ka kow ɲɛnabɔ n'u ka segiliko olu ka ɲɛmaa o ka directeur de cabinet o tun bɛ taama la an fɛ yan min bɔr'o la an na o da o tulo kan bi fana ni ala sɔnna ma premier ministre ministre de l'administration territoriale ani parti politique kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Amara o bɛ kɛ katikaw fɛ yen min ye bɛrɛbɛrɛlitɔw ye a kuma bɛna tali kɛ min na an na ɲɛfɔli kɛ o fana na nin kuma in kɔnɔna na nin y'an don k'a ye sɔgɔma in na aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Amara ko fanga tana ye kan filan fɔ ye dɛ fanga ni waati ninnu na diɲɛ laban fangaw u tɛndegulumalen don Amara fanga a bɛ taa k'i wuli kan f'i ye bolokɔrɔta la kalata la maaw bɛnnen na duguw basigilen la lafiya sɔrɔlen na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i muguri don min o bɛ kɛ kalata don ye Amara Sogɛl Kokala Mayiga bɔlen fanga la laɲini 8 gouvernement o de ta k'a fɔ président o de ɲini gouvernement fɛ a bɛ se ka minnu lawaleya donna Amara a laɲini 8 na o de ye ko an ka taa kalata la basigi ani lafiya kɔnɔna na ani kalata jɛlen ko gouvernement k'i jija a ka o baara sigi sen kan a da wulila sɔngala ma ye dɛ o fɔ an taara an ka parti tɔndenw kunu ayiwa ninnu tun bɛ ka ko min labɛn a waati sera han a ye wuli a k'aw jɔ Amara a fɔ ni bi cɛ parti min ma sokɔnɔ ɲɔgɔn ye kɛ minnu ma soju kɔnɔ ɲɔgɔn ye kɛ minnu ma bɛɛdala ɲɔgɔn ye kɛ o ka dɔgɔ dɛ u ko ko voilà an tun bɛ ka mɔgɔ ninnu kɔnɔ sira min kan u nana o kɛnɛ de kan sisan sa anw ka dugu jɛlen nin ye n y'a sɔrɔ bɛnkɛ Dragon na Amara kalata fɔra maa min fɛ a ye min fɔ ka fara a kan n'i y'i poro kalata labɛn kan ka ɲinɛ o yɔrɔ kɔ o kɔrɔ e ma foyi faamuya kuma ni kunkurunin don han a tɔgɔ ye ko APZ tubabukan na ko basigi lafiya taa ni ka segin ni adamadenw bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Amara bi parti politique bɔ la k'u ka dugawu minɛna dɔw yɛrɛ bɛ kaso la u ka kibaruya du fɛ olu farala ɲɔgɔn kan olu de b'a bɛɛ kibaruya bɛɛ di u faralen don ɲɔgɔn kan bi kɛɲɔrɔbakaw fɛ yen dɔw ka fɔ la dɛ k'u bɛna na bila ko sabula k'u taar'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen Amara politiki mɔgɔ ani kasoladen tɔw u ma deli ka kɛ kelen ye diɲɛ fan si a ko fɔ cogo ni maa ta fɔ cogo tɛ kelen ye a ko kɛ cogo ni maa ta tɛ kelen ye nka ne bɛ ɲininka o maa minnu ye politiki baara kɛ san 30 in kɔnɔna na u ye mun de jɔ ka di jamanadenw ma dɛ tɔn kɔnɔ ma tɔnden an soma an limana an balima an den an mɔden a bɛɛ lajɛlen kɛra o de ye an ka bɛrɛbɛrɛlitɔnw caman taara o sira de fɛ Amara siramasuru ye min ye kana da i tɔgɔ bɔlen don dɛ Mali bɛɛ ka yala n'i tɔgɔ ye ni fɛn t'i kun i tɛ kɛ ɲɛmaa ye anw fɛ yan misali Umar Mariko a ye Mali bolofara tɛ yen a ma maa min ka kungo ɲɛnabɔ
mali baarakɛ boloda tɛ yen mali sɛgɛnbaatɔ tɛ yen mali maa tɔɔrɔlen tɛ yen mali maa degunnen tɛ yen Umaru Mariko ma dɔ kɛ min ye nka est-ce que o y'a to o y'a kɛ président ye fɛn t'a bolo Amara tilennenya ni laadiriya la misali la an ka jamana kɔnɔ n'i k'i bɛ maaw tɔgɔ fɔ n'i ɲinɛna Zumana Sako kɔ mɔgɔw b'a fɔ k'i ma jate kɛ k'a ma dafa o sera k'a kɛ président ye yan baara ɲuman kɛli la ka faso kanu ka faso dɔn ka dɔnkala kari Modibo Sidibe a kɛra président ye Amara ka ca Abdoulaye Idrissa Maïga tilennenya ni laadiriya faso kanu ka kɛ faso fɛ ka baara kɛ ka danaya kɛ u ye jɔyɔrɔ jumɛn d'u ma wari bɛ minnu kun olu de bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ n'an ko an tɛ taa o kalafili la ko jɛlenya président ka kuma fɔlɔ ye ko jɛlenya de transparency Amara n'an filɛ sira min kan de n'an taara an tɛ ka taa transparency la dɛ an bɔra min na an bɛna segin o la Amara nin si tɛ problème ye an ka nin bɛɛ kɛ politiki n'a kɛcogo ye o ye u yɛrɛ ye tɔn sigi o kan u b'a dɔn k'a b'o kan e min bɛ taa ɲintin san sugu la e b'a dɔn ɲintin ye woma ye o nka i bɛ taa san dɛ a bɛ woma o de ɲɛ i ye Amara mun de bɛ bi ni o bɛ APC in kɔnɔ ni parti politikiw kan ka o ɲini k'o dɔn k'a ta Nara ka taa Banamba k'a ta Banamba ka taa Lere n'a y'i ja Sunpi fara kan fo ka taa se Ɲafunge Amara dugu ka dɔgɔ kɔnɔna na minnu tɛ ka jaga sara terroriste ye bi dɛ n'i ye Marakala pont tigɛ ka taa se Choix la ma goudron dala duguw fɔ dɛ dugu ka dɔgɔ minnu tɛ jihadiste ka t'u ka jaga sara u ye dɛ Amara Farabugu an ka dɔɔni fɔ Farabugu la dɛ Farabugu ko mun de kɛlen don k'a gɛlɛya ni mɔgɔw t'o kalama Amara Farabugu lamininen don ni kungokolon fandanbanda de ye maa wɛrɛ si t'a kɔnɔ bi ni Bamanciwale Njugawale kɛbaaw tɛ maa si tɛ se hali kilomɛtiri kelen i tɛ se k'a kɛ ka bɔ Farabugu dugu kɔnɔ k'i bɛ taa n'u ma mugu ci la Farabugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen cɛ bɛɛ kɛlen don marifatigi ye bi dumuni doni ye kataba 4 ye ni armée tɛ maa si tɛ se ka taa ye cortège ja mobili 40 o de bɛ taa ni balo ye yen n'i k'olu ka taa kalata la i y'u di saya ma dɛ maa minnu dɛsɛlen don k'u dahirimɛ sɔrɔ Farabugu wo kɔnɔnaw Farabugu kɛrɛfɛ dugu maa wɛrɛ ma na dɛ Amara maaw de yɛlɛmana ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye se dɔ sɔrɔ fɛn dɔ ɲɛ yiralen olu la olu de yɛlɛmana ka kɛ terroriste ye bi mɔgɔw n'u sigiɲɔgɔnw de bɛ ɲɔgɔn na ye a ko ɲɛnabɔ man di kungo fan bɛɛ lajɛlen falen don maa si tɛ a tɛ jigin maa si kɔnɔ k'a fɔ k'i b'i kunda Farabugu kan bi maa joli bɛ yen k'o ye balo di maa joli bɛ yen k'o ye nafolo di maa joli bɛ yen k'o ye fura fara ɲɔgɔn kan ko taa n'a ye Farabugu n'a dalen tɛ Jabali mairie kɔnɔna na Dogofiri mairie kɔnɔna na Amara i bɛ bɔ yen Sayikaw nin y'a dɔgɔkun kelen u ma bɔ ka mun kuma fɔ ko hali minnu ye bɛnkan kɛ ni terroriste ye u y'u sigiyɔrɔw bila ka na olu yɛrɛ fɛ yen sa ye i b'o kɔlɔlɔ dɔn maaw bɛ fereke u cɛla n'u ye fɛn fɛn fɔ a bɛ taa fɔ terroriste ye Amara kana filɛ ta ko bɛnkan tɛ i ni terroriste cɛ dɛ u bɛna sɔrɔ i bɛ ka foro sɛnɛ a bɛ f'i ɲɛna Amara e bɛ ka foro min sɛnɛ nin dugukolo in kan nin ye dugukolo in ye Karima Sira de ta ye bɔrɔ 20 o bɔrɔ 20 bɔrɔ 1 bila ye kana bila yɔrɔ ɲini dɛ a da kɛnɛ ka ye kana maa ɲini k'a d'a ma an bɛna ta Amara a bɛ taa fana k'a daminɛ n'i ye Marakala pont tigɛ fo Lere o b'o kocogo la Banamba Nara o b'o kɛcogo la terroriste bɛ lamaga la fa bɛɛ lajɛlen fɛ o yɔrɔ ninnu kɔnɔna na surasiw mana wulikajɔ kɛ cogo o cogo Amara juguw bɛ kɛrɛfɛ u bɛ kibaruya di parce que u kɛlen don ka bɛnkan ta bɛnkan kɔrɔ ye mun ye ko armée ka kibaruya di an ma an tɛ se e ma nka anw de b'an sago boli i kan i tɛ se ka fɛn kɛ min ka di i yɛrɛ ye ni ne y'u ka bɛnkan kuma kolokoloma ye dugu joli wulila tancogo la dugu joli bɛ degun na tancogo la dugu joli ye sɛnɛ kɛ ɲinan dugu joli ye zaga sara ɲinan dugu joli bɛ ka musaka fara ɲɔgɔn kan ka di ninnu ma n'i ko olu ma ko kalata
ira na tiga kalata de sɔgɔmada in na an ko APZ in kɔnɔna Asimi ka APZ kɔnɔna nin de don transparency o ye aw Bamakɔkaw ye yan aw de b'a bɛɛ décider yan o ni ma fili parti ɲɛmɔgɔyaso de bɛ décision ta yan o hali ni e bɛ burusi kɔnɔ ye bɛɛ bɛ e fɛ ni parti ko k'e tɛ yɛlɛ lisi kan an bɛ dɔ bɔ Bamakɔ yan o y'aw ka duguladenw u bɛ taa sigi Jinangurukaw ka lisi kan ye e tɛ se ka fosi kɛ e ta tɛ parti ye parti tigi bɛ Bamakɔ yan de wa an ka parti ye mɔgɔw de ta ye han n'a bɔra kelen kelenw na donc bi ko an ka taa kalata la kalata jɛlen kalata basigilen baara min bɛ sɔrɔdasiw bolo bi nin baara in de don Amara mais fɛn kelen f'i ɲɛna Kidali kɛlɛli o ka nɔgɔn dɛ Tunbutu kɛlɛ kɛli o ka nɔgɔn Gao kɛlɛ kɛli o ka nɔgɔn nka min ye Segu mara Nara mara San mara Dɔngɔnɔdugu n ye yɔrɔ min fɔ sa a ti yɔrɔ 5 bɔ an k'a kɛ Segu i ye région ye bi Nara ye région ye bi San ye région ye bi Bandiagara ye région ye bi Mopti ye région ye bi o tɛ région 5 ye i y'olu jama ta k'o jateminɛ an ka na Kucala fan fana fɛ k'an jɛngɛ ka na Sikaso fo Kita Amara tiɲɛ don jaga sara ma jagoya olu kan nka nin yɔrɔ minnu fɔlen filɛ nin ye bɔrɔ 20 o 20 kelen i b'a to yen olu de bɛna ta u yɛrɛ bɛna ka na f'i ɲɛna han kana fɔ k'i bɛ mɔgɔ ɲini ka taa d'o ma dɛ a da i ka gende la ye u bɛna ta ka taa n'a ye Amara ni ɲɛmaaw tɛ nin kalama ko in tiɲɛ dɔ de filɛ nin ye sɔrɔdasi minnu bɛ kɛnɛ kan ye u bɛ baaraba de la nka mun kɛlen don k'u sɛgɛn dugudenw sirannen don ka danaya ka jɛya ka kuma f'u ɲɛna u bɛ se ka baara kɛ cogo min wa n'i ma farati hali n'i y'i ka convoi labɛn ka bɔ k'i bɛ taa n'i ma labɛnba kɛ i bɛ taa bin jan dɔ kɔnɔ donc gouvernement a ka hakili to APZ la élection labɛnni na n y'a ye k'a fɔ premier ministre ye EJ mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya olu ye Bamakɔ ye nka u bolofaraw kan ka kɛ nin dugu ninnu fana na dɛ maaw tɛ munumunu salo yɔrɔ min école karamɔgɔw bolo kelen don yɔrɔ min dugu caman bɛ olu bɛ fɛn na wa Amara ma min fana f'i ɲɛna Douanza mara fana na Douanza fana ye région ye Bonikaw olu yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ko olu n'o y'a sɔrɔ olu 11 maliyɛnw don nataw la an ka mɔgɔ dɔw bɛ baara la ye an bɛna n'o jaw fana yira mɔgɔw la u ka u ye sɔrɔdasiw an b'u fo Amara i ni jugu sitɔ o ma nɔgɔn dɛ i bɛ wuli ka jɔ ni magan na mɔgɔ min ye ka sɛgɛn a ye o ka tila ka t'i feere o ma nɔgɔn dɛ an ka denmisɛnnin caman tora janfa na tan dɛ sigidatigiw kabilatigiw min ye denmisɛnninw ye min ye maakɔrɔw ye a caman de bɛ nin bolofara ninnu na bi u bɛ sira jadisiw ɲɛ u bɛ kibaruyaw d'u ma ni armée ka mobili kɔni tile ko karaku yɔrɔ min o b'a sɔrɔ u ye weleli kɛ ayiwa a t'a labɛn o kun b'aw kan dɛ ne taara k'e taara maa dɛmɛ o tigi ti k'a kɔnɔnajɛya ye wa olu kelen de bɛ tilen ka anw wele armée yɛrɛ ma na e bɛ ka ne wele ko armée ma na nka e bɛ ka ɲinɛ min kɔ e ye min fana fɔ fan dɔ in fana fɛ o lamɛnlen don ne t'a kalama nka armée b'a kalama caman bɛ weleli kɛ kunnafonidilaw wele ni min ɲɛma jɔ i bɛ bi olu fana ka jan kɔnɔ u ye terroriste wele armée bɛna bɔ u bɛ e wele anw bɛ yan armée k'a sɔrɔ a bɛɛ y'ale mɔgɔ kelenw de ye Amara o de la an bɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ɲɛda tɛ terroriste la siya ko tɛ wulikajɔ ni waleya min don n'i y'a ye don min na i b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko min don maa caman minɛna nin waati laban ninnu na an bɛ armée fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la an bɛ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw fo u bɛ baaraba min na jamana kɔnɔ an b'a dɔn tiɲɛ na duguden ɲɛnamaw bɛ mun fɔ an ye nin degun bɛ u ka yɔrɔ caman na bi sabula mɔgɔw sirannen don dugu caman mɔgɔw yɛrɛ de b'a fɔ k'u bɛ taa bɛnkan ta n'u ye bɛnkan ta u bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u ye kojugu kɛ donc sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔw ye.
Ayiwa kunungo tumutukaw y'an wele Amara olu ta ji a bɛ fɔ masa ko Kadafiga canal ale bɛ Assalamu alaikum Kadafi do kun y'a sisan yasa ka se ka babolo kɛ nka nin waati in na a yera k'a fɔ kin min bɛ n'o ye Lafiyabugu ye Jingare Bɛr olu kɔni ji bɛ ka woyo ka don olu kan i b'a dɔn kɔni bɔgɔso kɔni n'i b'a fɛ k'ale kɔrɔbɔ i bɛ ji funfun a kan walima i bɛ ji don a duguma supasuma bɔgɔ sanfɛla bɔgɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ wurukutu ka bin so dɔw kɔni binna dugudenw y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko ji in k'a ni fangaba de nana parce que canal de karila canal in karilen sa o de nana ni nin ye minnu bɛ yen n'olu sera ka bolominɛw kɔni matarafa olu bɛ k'o kɛ nka an ye wele bila gouverneur ma n'o ye Bakun ye u fana bɛ jateminɛw la ni kɔni ye ko kunfɔlɔw ye an ye min sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko ji a y'a wolofondo bila nin waati in na tumutukaw fɛ yen wa degun o b'a la dugudenw kan tumutuka minnu fana bɛ yen n'u caman bɔra ka nin waleya in ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a balala u la sabula kanali in a bɛ san hiri ka bɔ a yɛrɛ baara ti ka tɔ ti ka laban Kadafi fatura projet min don fɛn caman de bɛ yen minnu b'ale tɔgɔ la kabini ale minɛna Amara Tafa ni nafama ye a ko la nin kɔlɔlɔ de filɛ nin ye bi nin bɛ Tɔnbɔkutukaw kɔni ko sa ko ka fɛɛrɛ ɲini yaasa ji in kanali in a yɔrɔ bɛ se ka datugu cogo min n'o tɛ ba bolofara de bɛna a fɛ nka na Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna na a bɛ tiɲɛni kɛ maa caman bɛ nin yɔrɔ in dɔn yɔrɔ ninnu nin kɔni kɔrɔ sa ko ji bɛ woyo ka taa fa bɛɛ lajɛlen nin fɛ an bɛ dugawu kɛ sa gouverneur fana ko k'u bɛ baara la n'an ye min sɔrɔ la wulada fɛ an na o da maaw olu tulo kan Keɲebakaw olu ko waleya cɛjugu dɔ bɛ senna nin waati in na Keɲeba sira kan min ye siraba national 24 ye denmisɛnninkulu dɔw yɛrɛ de bɛ wuli koyi ka marafa ta ka banfulafinmanw don u yɛrɛ kun na ka na sira da maaw ɲɛ k'u da u disi kan k'u bolomina bɛɛ lajɛlen bɔ u kun laban in o kɛra kari tɛmɛnen Kesu ale ni Kanboriya ni ɲɔgɔn cɛ o komini min ye Genongore komini kɔnɔna na duguden denmisɛnninw k'u bɛ wele bila faamaw ma olu t'a fɛ k'u yɛrɛ ka kiiri tigɛ baara minnu bɛ senna siraba in yɛrɛ kan o kama ani siraba in yɛrɛ kan ka dilan cogo min u ka o lajɛ fɔlɔ sira in a kɛcogo yɛrɛ sira in yɛrɛ ni yɛrɛ tɛ sira yɛrɛ tuguni a tɛ fɔ ma ko goudron tuguni sirababilenni a kɛra sirababilenni de sisan ko gouvernement ko o lajɛ min ye basigi ni nali ye olu t'a fɛ ka wuli ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye gouvernement ale k'a janto o ko la n'an bɔra yen an bɛ taa Segukaw fɛ yen sida tɔgɔla don o ɲɛnamayara Segu ale maa caman minisiri 5 ɲɔgɔnna tun bɛ yen minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye Asaba Jalo ye ko in kun bɛ ale bolo ministre de la jeunesse et des sports n'o ye Fɔnba ye min ye kiiri minisiri ale tun bɛ yen muso ni du minisiri o fana tun b'a kɛnɛ kan sɛnɛkɛlaw école minisiri o fana tun bɛ a ko in kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko lajɛ in kɔni senfɛ jamanakuntigi yɛrɛ de tun kan ka ye Amara o de la sa minisiriw kɔni taara ka taa jamanakuntigi jɔyɔrɔ fa ye sida tɔgɔla don baara minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ sida ko la u y'a yira sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ an kɔni kun ka sida bana kun ka ca an fɛ yan nin waati in na ko fu buruburu segin ko a tɔ tora o de ye an fɛ yan ko maa bɛ se ka hakili latigɛ kosɛbɛ maa minnu bɛ ni sira b'olu la Mali kɔnɔ k'o bɛ ka jigin kosɛbɛ a wari fana bɛ ka ban o ni bana wari banna a bɛ ban kɛ dunda mana dɔgɔya maaw y'u cɛsiri ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔw ye baaraba de kɛ nin na min ye Alu Sila ye an b'a fo yan Ablaye Nɛnɛ ninnu an b'u fo sabula u ye baaraba de kɛ bi in na OMS yɛrɛ ka jateminɛw u y'olu fana kiimɛli k'o ɲɛfɔ ka denmisɛnninw la faamuya ɲɔgɔlɔnbaw fana yera o la a yera sa k'u segitɔ ka bɔ Segu ka na mobiliw jɔra Fanakaw fɛ yen sabula nin waati na min ye Fanakaw ye Amara k'olu de kɔni ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye sidabana kunbɛli la an ka jamana kɔnɔ nka Fana fana ye dugu ye dugu min ni maa lahawtaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye kuma caman sabula dugu min don maa caman bɛ tɛmɛ a fɛ ka taa sira caman fɛ kuma tɛ ni kɔni k'i bɛ taa Segu kɔni i bɛ tɛmɛ Fana fɛ jagoya la goudron sanfɛla la dɔw bɛ si ye i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye jama mana kafo ɲɔgɔn kan o bɛ fɛ kunungo ani Malik Sɛni fana ye ɲɔgɔn ye
a ko k'ale sa mɔgɔw ko hakili t'u yɛrɛ la bana in ko la bana in ale y'a baara kɛ a mɛnna la kosɛbɛ a y'a kɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔ ka n'a kɛ Mali yɛrɛ fana na yan bi ale ka ladilikan ye min ye sida sɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen tɛ cɛ ni musoya ye dɛ ko mɔgɔw k'o t'u hakili la fana an bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye ani mɔgɔ minnu bɛ jɛ ka fɛn dɔw kɛ an ka hakili to o bɛɛ lajɛlen na olu fana bɛ se ka na ni a ye n'an bɔra sida la an bɛna jabɛti la an balimamuso min bɛ yen n'o ye Ayisata Kewulen Bundi ye ale ye fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ de sigi Modibo Keyita tɔgɔla so kɔnɔ n'o ye Memorial Modibo Keyita ye Bamakɔ yan sibiri tɛmɛnen jabɛti bana bɛ maa minnu na k'olu fara ɲɔgɔn kan sa ka se ka baro sigi kɛ n'u ye ka lafaamuyali kɛ n'u ye a ye min fɔ kɛnɛ kan ye an ka jɛ ka o filɛ. Bana kun don mais sisan i b'a ye denmisɛnninw camanba de bɛ jabɛti b'u la jeunesse camanba de bɛ jabɛti de b'u la alors du coup je me dis mais qu'est-ce qui se passe en fait mun bɛ ka kɛ pour que jabɛti ka caya tan alors c'est parce qu'an bɛ caman min de ye ou bien je sais pas donc association y'a décidé ɲinan ka a seko kɛ jabɛti sira kan parce que ne yɛrɛ bɛ jabɛti ko kɔnɔ nin y'a san on va dire à Binani ça va parce que ne fa jabɛti bɛ ne fa la donc n bɛ jabɛti bana dɔn mais j'ai juste l'impression que mɔgɔw jabɛti b'u la ou bien mɔgɔw bɛ jabɛti mais u t'a dɔn exactement min yɛrɛ don sukoroko dɔrɔn de bɛ yen u b'u u yɛrɛ privé cogoya dɔ la ou bien u b'a a b'u tɔɔrɔ cogoya dɔ la comme n'a sɔrɔ ni jabɛti b'i la diɲɛlatigɛ banna o bana tɛ en fait o bana tɛ cɛsiri de bɛ kɛ pour que a ka se ka na i tɔɔrɔ voilà donc on s'en a décidé ɲinan des conférences de organisées pour k'a yira jabɛti tɔw la ko fatalité tɛ et que a problème il faut absolument que mɔgɔw k'u cɛsiri pour que solution ka ɲini mɔgɔw ka ko la dɔn a la pour que a kana se ka tɛ minnu na a kana olu minɛ a bɛ minnu na olu ka se ka lafiya u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ ka jabɛti t'u la donc conférence de organisera o de la donc ka cardiologue wele ka généraliste wele ani diabétologue yɛrɛ parce que ni jabɛti b'i la a bi bana bɛɛ de bila i la donc il est intéressant que mɔgɔw k'a dɔn jabɛti ye min ye u k'a faamuya u kana siran ɲɛ fɛnɛ voilà alors conférence kɔnɔna la donc cardiologue y'a ta fɔ k'a fɔ ko ni jabɛti b'i la i cœur i b'a kɔlɔsi kosɛbɛ diabétologue fana y'a ta fɔ généraliste fana y'a ta fɔ maintenant médecin wɛrɛw tun bɛ yen olu sera ka kuma an tilal'o la sisan an bɛna témoignage c'est à dire diabète bɛ minnu na olu bɛna ɲɛfɔ olu ka diɲɛlatigɛ kɛra cogoya jumɛn depuis u y'a dɔn ko diabète b'u la o la bon ne yɛrɛ fa san 43 diabète b'ale la mɔgɔ wɛrɛ bɛ diabète b'a la depuis san 16 kelen wɛrɛ bɛ san 13 kelen bɛ ale y'a ka diabète dɔ de y'a san 3 ye donc il est intéressant que an ka parole di olu fana ma u ka a fɔ anw ye olu bɛ cogoya min na jabɛti nin kɔnɔ donc an y'a décidé fɛnɛ ko bi kɔni mɔgɔ o mɔgɔ i hali ni jabɛti t'i la i bɛ dumuni kɛ bi i bɛ jus min bi sukaro tɛ k'a la mais o fana ma nɔgɔn dɛ mɔgɔw ma sɔn a ka gɛlɛn voilà et donc maintenant n'an tilala sisan kuma na et dumuni na on va faire les témoignages ni témoignage banna sisan association y'a décidé bi ka tirage au sort kɛ voilà o tirage au sort de la k'a di mɔgɔw ma voilà ni garisɛgɛ donna la je pense que ala yɛrɛ aw bɛɛ tigi sɔrɔ jabɛti tɛ la yɔrɔ bon i bɛ taa sɔrɔ i tanti dɔ bɛ jabɛti b'a la ou bien i fa ou bien i ba n'i gagnera n'i ka tigi gagnera yɔrɔ i bɛ taa di o de ma yɔrɔ i tɛna t'i den ka taa feere k'a ko kɛ ko wɛrɛ n'a t'aw ka famille la i bɛ ɲɛ ma s'il te plaît i bɛ taa di i sigiɲɔgɔn ma ni jabɛti b'o la parce que a panier kɔnɔna la bonbon ni biscuit de b'a kɔnɔ i m'a ye voilà biscuit paquet b'a kɔnɔ bonbon b'a kɔnɔ thé moringa b'a kɔnɔ sucre b'a kɔnɔ chewing-gum b'a kɔnɔ vraiment c'est o garisɛgɛ don o ye panier du diabète ye maintenant nin kɔnɔna la c'est pareil les consultations de donc ni den 20 de bɛ yen dɔgɔtɔrɔso la u bɛ taa 20 personnes u bɛ consultation kɛ u jeli bɛ ta et en même temps carte bɛ d'u ma pour que u ka to ka taa u t'a sara parce que association a sara mɔgɔ 20 ye donc ni e bɛnna ma tuguni ala kama a di mɔgɔ ma se tɛ min ye ka d'a ma
Donc, oui, consultation l'eau, ni 2 mois ni maintenant appareil 600 diabétique, voilà, oui, jintala, voilà, ni dental ni voilà, donc on ni garcia binala, au taille, voilà, ani moringa toujours. Donc voilà, en fait, c'est vraiment, c'était mon ni diabète boula, c'est qu'à nous solo, voilà, à Kadani Angake. Moi, je dirais que diabète est fatalité, vraiment. Alner et Mifle, Athénade, alhamdoulilah, je touche le bois, mais je sais que à Meoumé, à Tenje, pourquoi? Parce qu'avec ma famille, et puis pourquoi aussi? Parce que nous j'allais. Voilà, donc à tous les coups, là, c'est la candole. Mais, je me suis préparé psychologiquement. Maintenant, quand je me conseille, moi, le diabète, à la témina, c'est que le coup, à Clito Moringa, là. Parce que mes frères, par exemple, il y a un moment à Yanakutu, les frères, Moringa, à Kissé, à Adjbi. Voilà, donc les gens n'ont qu'à faire attention. Diabète est pour femme à banane, ok. Faut y aller, on a fait chama mais website à deux, mais moi on a dépassé la quantité dépassée le taureau là. Sûr qu'on a là, voilà, mais c'est pas évident. Alsa, elle a courage d'homme, elle a Kenya qui nous dit que c'est très compliqué, elle a Aïwa, n'an bɔra mémorial la jabɛti ko bana ale baro la an bɛna nin waati na Gabriel Touré yɛrɛ kɔnɔna na an mara ko urgence la bi matla ko dɛsɛ bɛ yen min ye Gabriel Touré service d'urgence ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jama min bɛ taa yen a tɛ taa dɔgɔtɔrɔso si la Bamakɔ kɔnɔna na yan maa minnu tun bɛ na sa k'u tun b'u da karo de kan nin waati in donna fana karo fana dali man ɲi sabula bana fana bɛ se ka sɔrɔ yen fara karo fana bɛ sumaya nɛnɛ waati in na o la sa sanfɛ n'o y'Ablaye Fofana ye olu n'u ka jɛkulu mɔgɔ kɔni taara urgence la ka taa matela dɔ di Falaye Keyita ale tun b'o kɛnɛ ka kunun Jani tɔgɔ la a ye min sɔrɔ an ka jɛko filɛ. Donc bi sɔgɔmada in na monsieur Fofana a nana ani a ka association mɔgɔw pour que kana dɛmɛ don kɛ Gabriel Touré ani service d'urgence ye pour que alisa ka mɔgɔw dɛmɛ ka Gabriel Touré mɔgɔw dɛmɛ komi yɛrɛ baara de do faso baara de do pour que urgence ka mɔgɔ kunbɛcogo ani mɔgɔw furakɛli ka dɔ bɔ mɔgɔw ka degun na o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc o de y'an fara ɲɔgɔn kan bi u nana matelaw di ka se ka placew di mɔgɔw ma mɔgɔ min bɛ na urgence la urgence ye siradala kɔlɔn de ye donc bɛɛ bɛ se ka se yan i bɛ se ka se yan a diya tɛ mais a bɛ se ka kɛ diyagoya de ye mɔgɔw kan donc o de la u ka jateminɛw la u y'a jateminɛ u bɛ se ka olu yɛrɛ fana bɛ se ka min kɛ faso baara la donc u ye dɛmɛdon kɛ bi ni matelaw ye pour que ka da yɔrɔ ni mɔgɔw kunbɛcogo nɔgɔya ka a yɔrɔ ladilan donc o sɔgɔmada in na de u nana o dɛmɛdon kan ye donc an y'u bisimila an b'a f'u ye u ni ce ni faso baara la u ni ce banabagatɔw ye u ni ce an bɛɛ ye parce que an bɛɛ an ye mɔgɔ kɛnɛma bi mais sini an bɛ se ka kɛ banabagatɔ ye donc o de y'an fara ɲɔgɔn kan bi donc nous remercions tout le monde donc vraiment a diyara an ye a diyara an ye donc bonya do banabagatɔw fɛ donc ala ka an bɛɛ fanga se toujours pour que ka se ka kɛnɛya yiriwa ka maliyɛnw ka kɛnɛya sabati donc an ce ni an y'ala fo an bɛ diɲɛ mɔgɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ la ka da kan an bɛ baara kɛ baarakɛyɔrɔ min na ni o ministre ye général corps d'armée Ismaël Wage an ka taama kɔnɔ an ka jateminɛ kɔnɔ don dɔ la an sera hôpital Gabriel Touré la a ko bon k'an ka lajɛ an ka fɛn dɔ kɛ hôpital Gabriel Touré bon an minnu bɛ baara kɛ ale nɔfɛ anw bɛɛ bɛ tɔn dɔw kɔnɔ an dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara wɛrɛw la o kɔnɔna la anw y'a baara kunfɔlɔ daminɛ ni an ka jɛkulu ni an teriw ni an jɛɲɔgɔnw ye anw nana ni dayɔrɔ dɔw ye ka di hôpital Gabriel Touré urgence kɔnɔ mɔgɔw ma pour que an ka dɔn directeur ye kuma min fɔ hôpital Gabriel Touré ye sirabadala kɔnɔ de ye accident mana kɛ fan o fan Mali kɔnɔ a mɔgɔw bɛ taa ka ɲɛsin hôpital Gabriel Touré de ma mais an y'a ye jama cayara kosɛbɛ hôpital Gabriel Touré urgence ma anw ye jateminɛ dɔ kɛ mɔgɔw bɛ caya kuma dɔw la li ma nka urgence kɔnɔ mɔgɔw jamais o ma deli ka mɔgɔ rejeté ko place tɛ yen i nana cogo cogo u b'i ladon bon ni dayɔrɔ ma labɔli kɛ dɔw bɛ da dugu ma
mais an b'o fana fɛ ka tɛmɛ mɔgɔw labilali kan k'a fɔ k'u ka taa o kɔnɔna la an ye jateminɛ kɛ pour que maa minnu bɛ da dugu ma mun de bɛ se ka di olu fana ma hali ni o ma kɛ li ye min bɛ se k'u bali ka da dugukolo kan an ye jateminɛw kɛ ka hakilijagabɔw kɛ ka matelas dɔw dilan min bɛ normes respecter n'a tɛ kɛ degunba ye hôpital fana kɔnɔna ma a bonya tɛ matelasbaw bɔ bonya la u bɛ se ka da temporairement wagati kɔnɔ yan'u bɛ dayɔrɔ sɔrɔ an'u ka siɲɛw bɛ se ka k'o wagati kɔnɔ cogo min na min diyara anw ye ni fɛn bɛɛ ye an nana hôpital la k'u ɲininka est ce que ni maa ko a bɛ fɛ ka na dɛmɛ kɛ sira fɛ sira wɛrɛ mun n'o ti jamana yɛrɛ ka dilen ye directement o ka d'aw ye wa u ko k'olu ti ban dɛmɛ la an bɛ fɛ bɛɛ ka hôpital Gabriel Touré mɔgɔw u k'u fo o baara la kosɛbɛ parce que bi n'i ko k'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ n'a yɛrɛ sɔnna dɛmɛ minɛli ma ka dɛmɛ don i yɛrɛ fɛnɛ la i kan k'a fɔ o baara la parce que dɛmɛ min filɛ nin ye dɛmɛ bɛ ka kɛ anw de ye anw minnu bɛ yan bi anw t'a dɔn anw dɔla kelen na ou bien an ka mɔgɔ jumɛn na jɔn de kan ka na nin kɔfɛ makila nalen olu de bɛna da makila nin sanfɛ an bɛ fɛ bɛɛ ka hôpital mɔgɔw fo nin baara in na an k'an gɛrɛ u la k'u ɲininka o ka fisa kuma bɛɛ critique ye parce que i b'a fɔ bi dayɔrɔ tɛ u y'i da dugu ma sanfɛ mais n'i yɛrɛ fɛnɛ nana fɛn dɔw ɲini k'a dɔn ka se k'u dɛmɛ a baara la a bɛ labɛn e yɛrɛ de ye jamu ko tɛ siya ko tɛ tɔgɔ ko tɛ mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ yan diinɛ bɛɛ bɛ yan an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na o dɔ ye kɛnɛyaso ye k'aw fo ka dugawu k'aw ye k'aw waleɲuman dɔn anw ka minisiri ni o ye général corps d'armée Ismaël Wage anw b'ale min nɔfɛ an bɛ k'an sen da ale sennarɔ la parce que ni ɲɔgɔn caman bɛ yen u b'a kɔnɔ k'a kɛ wa a y'a dɔw daminɛ an b'a ɲini général fɛ a ka fara jamanakuntigi kan ka fara tɔw kan u ka nin baara ninnu lajɛ an minnu bɛ yen k'an ye dugudenw ye an ka nin sira ninnu ta ka ɲɛsin jamana jɔli ma kuma bɛɛ critique o bɛ kɛ sababu ye ka maaw la funteni an k'an ɲɛsin action concrète ma ka ɲɛsin basigi ma ka ɲɛsin jamanadenw ka lafiya ma o de tun ye kuma ye k'aw fo ka dugawu k'a ye directeur vraiment k'i yɛrɛ fana fo ka hôpital Gabriel Touré baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo an n'an ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen an ma dan y'aw la an bɛ dugawu k'a ye aw ka dugawu k'a ye ala ka sababu ɲuman k'a ye ka ɲɛsin jamana dɛmɛli ma. an bɔra Gabriel Touré la an bɛ taa CMDT kɔnɔna na Amara a bɛ waati jan bɔ CMDT ale kun tɔnɔmadalen don n'o ye privatisation ye nin waati na u bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa u bɛ se ka bɔ o ko kɔnɔna na cogo min na o de la sa u ka bolofara minnu bɛ yen u y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka jɛɛrɛ kɛ sa yaasa CMDT a yɛrɛ kun dɔnnen don cogo min na kɔɔri sɛnɛ b'a la a bɛ se ka o jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na maa minnu bɛ yen n'olu y'a actionnaire ye a n'a administrateur olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ la u ye a so de senfɛ sa ko min ye u ka assemblée générale ye ko k'o bila septembre kalo in tile 17 nata in na société ale yɛrɛ kun sigilen don taabolo minnu kan laɲiniba minnu kɛra u ka lajɛ min kɛra Bamakɔ yan n'o kɛra février kalo tile 7 tile 8 san 2021 n'o ye laɲiniba dɔw kɛ o lawaleyali k'o bɛ se ka sigi sen kan cogo min o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye CMDT yɛrɛ ye kibaruyaba minnu yɛrɛ bɔra a yɛrɛ ka conseil d'administration na n'o kɛra 102 ye o kibaruyaw fana u y'olu fana kamaru ɲɔgɔn na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa direction ba yɛrɛ kɔnɔna na ɲɛmaaba n'o ye PDG ye Mamadu Mustafa Jara ale ka yamaruya kɔnɔna na kumaw kɔni ye tali kɛ min na sa CMDT bolofaraw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka kɛ bakuruba kelen i n'a fɔ k'an kun b'an ka CMDT don cogo min na kɔrɔlen ka se ka baara kɛ min ye CMDT Sud ye n'o ye CMDT Centre ye CMDT Nord ka taa fara office baarakɛlaw tɔw bɛɛ lajɛlen kan sa u y'a yira sa ko bɛɛ lajɛlen bɛna bɛndɛgɛmɔgɔ ka kɛ kelen ye filiale ninnu olu bɛna nɔrɔ bila ni mun ye sa o ye direction régionale de CMDT ye ka se ka baara kɛ cogo min na kɔrɔlen i n'a fɔ CMDT tun bɛ baara kɛ cogo min o la sa min ye PDG ye ale y'a yira ko sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ fara an ka ɲɛfɔ ko fo ka ɲɛfɔ tɔnden bɛɛ lajɛlen ye o de la u bɛnna ka sa ko décembre kalo tile 17 nata in u nana ka na o baabu bɔ k'o bin k'a yira maaw la sa k'a fɔ ko filiale ko kɔni bɛna jɔ pewu direction régionale olu de bɛna sigi sen kan min ye PDG ye n'o ye Mamadu Mustafa Jara ye a ko temps t'u bolo koyi ko sabula privatisation in a kɔni kun ye société a bila degun kɔnɔna na nka min ye a ko la jɔli ye o wulikajɔw baaraw sigilen no sen kan a ko sisan u tɔ tora min ye o ye waati kunkurunin ye yaasa kɔɔri yɛrɛ bɛ se ka kɛ Mali yɛrɛ ka kɔɔri ye cogo min laɲini minnu bɛ jamana yɛrɛ ɲɛmaaw bolo olu bɛ se ka latilen cogo min na ko fo fara ɲɔgɔn kan in de ka kɛ so kun dɔnnen don cogo min na kɔrɔlen a tun bɛ baarabaw kɛ cogo min na kɔrɔlen jamana yɛrɛ kɔnɔna ni jamana kɔkan na yaasa ka se k'o sɔrɔ Mamadu Mustafa Jara ko k'a bɛ hakilina jigi kɛ
k'a yira u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw olu ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa ka se ka société in n'o ye CMDT k'a kɔkɔrɔma don k'a dɛmɛ yaasa ka se k'a ka fara ɲɔgɔn kan kɛ CMDT bakuruba kelen in o bɛ se ka sigi sen kan cogo min kɔɔri laɲinini bɛ kɛ an dafɛ jamanaw fɛ ani kɔɔri sɛnɛni bɛ kɛ a ka se ka kɛ ka bɛɛ labɔ PDG y'a yira fana k'a fɔ ko nin waleya in kɔnɔna na ani fila wulikajɔ fɛn fɛn la ko CMDT kɔkɔrɔma donnen don min ye ɲɛmaaw fɛ min ye CMDT ɲɛmaaba ye a y'a sinsin min kan ka latigɛ ka min fɔ u ɲɛna u k'o bila u kunna pewu o ye k'a fɔ n'u farala ɲɔgɔn kan o nafa ka bon bi wa CMDT a bɛ k'a CMDT kɔrɔlen a nɔ na fɛɛrɛ caman sigilen don sen kan min bɛna n'a to min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye olu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min baara kɛcogo bɛ se ka nɔgɔya cogo min ye kɔɔri bayɛlɛmali ye an fɛ yan kɔɔri kolo ka taa se turuto n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma olu bɛɛ lajɛlen na u ta sɔrɔ nin ko in na CMDT maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko baaraba belebeleba mun kun bolodalen don u bolo ni privatisation kun nana ka na olu bɛɛ lajɛlen fɛrɛ minɛ kaki ko olu na wuli u yɛrɛ na se sa ka kɛ u yɛrɛ ye ka yɛrɛma hɔrɔnyani sɔrɔ u yɛrɛ bolo yaasa min ye filiale ninnu mana bɔ yen direction ba ninnu olu ka sigi bolofaraw hukumu kɔnɔna na baara ka kɛ o ye o la sa min ye u ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna na Buguningaw olu fora kosɛbɛ sabula PDG y'a yira k'a fɔ ko a ka taama laban ninnu senfɛ min ye Buguningaw ye olu kɔni ye faamuya kɛ ko in na a ko sa k'u ka jɛ u ka sɔn décembre kalo tile 17 nata in assemblée générale extraordinaire o ka sigi sen kan direction 6 o ka sigi zone ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baara ale bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka faamuya o hukumu kɔnɔna na Amara n'an bɔra CMDT la an bɛ taa fɛngolakaw ka sanubɔyɔrɔ la yaasa k'a yira o la sa k'a fɔ ko baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu min bɛ yen n'o ye Sinacom ye ale kɔni kɛlen don ka muruti boloda ye pewu mine d'or min bɛ fɛngolakaw fɛ yen ni Bitugol n'o ye Kanadakaw ka société ale de b'o baara kɛ nin waati in na ale ni mine baarakɛlaw olu kɔni fɔlen don ɲɔgɔn kɔ dɛ k'u ye baara bila sɛbɛn da k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ taa baara bila la nin kalo in tile 5 o tɛ sini ye sa wa k'u y'o da novembre kalo tile 29 min ye kibaruya in ye a kɔni dira juma tɛmɛnen u ka kunnafoni dɔ sanfɛ bourse du travail la secrétaire général n'o ye Sinacom ye Musa Jara a n'a ka trésorier n'a ka comité syndical maaw bɛɛ lajɛlen fɛnko la min ye Saka Samake ye u bɛɛ lajɛlen nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye koyi ko bi ko m'olu bila delili la koyi olu ye wulikajɔw kɛ u ye baaraw ni fɛnw sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ u ka ɲɛmaaw ye degun mun bɛ olu kan bi olu yɛrɛ bɛ fɛ min ka kɛ u ye n'o tɛ ka se ka sɔrɔ ko syndicat fana ye syndicat de ye a bɛ baarakɛlaw de tɔgɔ la ni baarakɛlaw ko k'u lafiyalen tɛ u ka laɲini tɛ ka s'a seyɔrɔ la Musa Jara ko k'olu kɔni tɛ se ka ɲɛ min kɔ sa o ye kɔni ka baara bila sɛbɛn de bɔ k'a da olu ye wulikajɔ kɛ kalo 5 comité syndical yɛrɛ nana kɛ sa a bɛna kɛ mango ye min ye baarakɛlaw ko aw kɔni aw ni ɲɛmaaw bɛɛ ye kelen aw bɛɛ da bɛ file kelen na o la sa ko sitingu olu kun bolodali daminɛna Amara o tun ye syndicat yɛrɛ ni bureau direction bɛɛ kɛ kelen ye o la sa min ye syndicat ye ale ye baarakɛla maa 100 a y'a f'u ɲɛna sa u ka o ko ninnu dabila waliya caman bɛ yen u bɛ ka ta ka ɲɛsin ma o fana ka gɛlɛ u y'a yira sa fana k'a fɔ ko min ye maa bɔ ɲɔgɔn na k'o bɛ a la u ka ɲɛmaa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bolo kɔni k'a fɔ ko mɔgɔ tɔw tɛ maaninfin yɛrɛ de fiyewu u b'u jɔnya minɛ u bɛ ko kuntan taama ta ka ɲɛsin ma min ye secrétaire général syndicat ye n'o ye Musa Jara ye a ko ko olu yɛrɛ kɔni sisan u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la koyi dɔ kɛra ten n'olu kun bɛ tigɛ u kun ka tigɛ ni min bɛ k'u la o ka k'u la n'u ka contrat bɛ tigɛ o ka tigɛ nka u bɛ min kɔni dɔn laɲini bɛ sabati sabula olu ka baara bila kɔlɔlɔ o dɔnnen don bi bɛɛ lajɛlen fɛ fɛnko la sanubɔyɔrɔ in ale ye Bitugoli ka yamaruya kɔnɔna Bitugoli ale ye Kanadakaw ta ye min ye baarakɛla maa 600 ye olu kɔni k'u ye sɛbɛnci olu ma ko k'u ka t'u ɲɛfɔ n'o ye demande d'explication ye min ye o la sa baarakɛlaw yɛrɛ y'a yira sitting kɔfɛ u y'olu convoqué k'olu ka t'u yɛrɛ ɲɛfɔ o de la sa baarakɛlaw yɛrɛ ka syndicat ye ko in ta a ko la sa koyi ale fana sina k'a fɔ ten ko comme o don u k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ jɔ kuma ɲɔgɔnya min tun bɛ u k'o jɔ sisan sa u bɛ fɛ min nɔfɛ o ye maa minnu bɛ yen n'olu dulonnen don bi olu ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na u kɛlen don ka ŋaniya ta ka ɲɛsin maa minnu ma k'u bɛ maa wɛrɛw ta olu nɔ na ka contrat kura d'olu ma fɛnkola kɔnɔ olu ka jɔ min ye u ka sɔrɔw ye an'u ka bureau minnu bɛ yen ni olu bɛ yen bi ni o sigilen tɛ sariya kan u k'o baaraw kɛ olu ka se ka kɛ jɛlenya kan wa min ye sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ ye syndicat dimina dɛ Amara
ko n'u m'u farati u bi baara min na dibi la ani dungo jugu ni yurugu la fɛn minnu bɛ k'olu ɲɛna olu nana se ka o danganamaya maaw ye koyi syndicat maaw ko k'olu yɛrɛ kɔni bɛ min ɲini joona u ka ɲɛmaaw fɛ u ka sɔn sigikafɔ ma dɛ n'u ma sɔn sigikafɔ ma ni grève kɛra k'o tɛ se ka ɲɛnabɔ olu bɛ na u bila u waragolo la dɛ syndicat ko fana k'a b'a ɲini u fɛ baarakɛlaw yɛrɛ ka baara bɛ kɛ hukumu min kɔnɔ n'o ye lafasajɛkulu ye convention minnu sigilen don ka diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ société ka o labato musaka minnu bɛ yen n'u ka kan u ka di u ma u ka sara tigɛtigɛli ni dɔgɔdɔgɔdɔli ni fɛn k'o bɛɛ lajɛlen dabila baara jugu min bɛ kɛ sanu yɛrɛ kɔnɔna na n'u kan ka hakɛ minnu sara la o ka sigi sen kan sara yɛrɛ min fɔra fana n'o ye baarakɛlaw ka sara hakɛ o ka di u ma wa u ka fana ka sɔn fana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ baarakɛlaw bɛ dabolo min na u bolo ka se ka o ɲɛdɔn ɲɛmaaw fana bɛ waleya minnu na u ka se ka ye maa minnu ye waleya cɛjugu kɛ ɲangini ka ta ka ɲɛsin olu ma ɲɛmaa kunda yaasa u ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na fɛnkolakaw sini tɛ olu dun ka mini bɛ fɔ aw fan fɛ de dɛ nka komi baarakɛlaw bi yan n'a daminɛna sini an n'o ɲɛdɔn Tombo des Askia n'ale bɛ Gawokaw fɛ yen n'o ye Askiyalakaw ka kaburu dɔ ye a jɛkulu min bɛ sigi ale kunna sa ni o kan k'ale larawulili baaraw kɛ k'a lakurakurayali baaraw kɛ olu y'u ka jɛɛrɛ kɛ juma tɛmɛnen min ye Yamusa Fane ye minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna sa ale ye o chef de cabinet ye ale tun b'a kɛnɛ kan amarako laɲini ye mun ye min ye Tombo des Askia ye a bila yɔrɔ tɛ dɛ ale de jɔra Askia Mohamed fɛ ko nin waati in na sa u bɛ fɛ de bɔgɔ min bɛ kɛ k'a mun u tɛna maga bɔgɔ ninnu na muni min bɛ kɛ o bɛ kɛ kɔrɔlen min ye i ɲɛ bɛ yiri minnu dulondulonnen na la nin ye maga tɛ kɛ olu la olu fana y'a tarikuw ye nka fɛn minnu ye jɔlanw ye n'olu b'a sinsin k'u bɛna na olu yɛlɛma ka sarpantu k'olu kɛ kuraw ye ka se ka jɔlan kuraw kɛ a la a bɛ se ka minɛ cogo min na bɔgɔ in yɛrɛ a fanga ka to a fanga la cogo min na u b'a mun cogo min na k'u ka baara kɛ ten nka min kɔni ye a yɔrɔ dulomanbaw ye u bɛna olu yiriw falen dɔ kɛra koyi san 800 dɔ kɛra ni Babugu ni yɛrɛ tun bɛ ni bubaga bɛ a bɛ don a la o bɔgɔ in k'o tɛna na so ma nka min ye jɛkulu kɔni ye u bɛn'a kan k'a fɔ k'u na se ka o sigi sen kan premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la kunun ko gouvernement maaw olu tun bɛ kalan n'a ye conseil des ministres kun tɛ sa nka min ye ministre bɛɛ lajɛlen tun b'a fɔ min ma ko séminaire gouvernemental a mara o séminaire bannen sa min ye premier ministre ye ale ye OIM ɲɛmaa min bɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ bɛɛ lajɛlen o ka bolofara min bɛ an fan fɛ bolo fɛ ale ye o bisimila général de division Ablaye Mayiga a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mohamed Abdi Ker ye ni ale ye chef de cabinet ye directeur général o ka baarakɛyɔrɔ la OIM na ale ye o bisimilali sen fɛ sa baaraw ye tali kɛ min na sa o ye k'a yira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye ale bɛ munumunu salo la an fan fɛ jamanaw la n'o ye cɛncɛnfuga jamanaw ye ka na kiimɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ baara mun kɛra san tɛmɛnen maa kofɔlen sa n'o ye Mohamed Abdi Ker ye ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko u ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni k'o diyagoyalen don nin waati in na furancɛla fanga maaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka maaw lasegili teliya ko o bɛnna n'olu ma kosɛbɛ sabula olu yɛrɛ fana bɛna na dɛmɛ de kɛ yaasa ka se ka gouvernement ka dɔ fara a ka baarakɛtaw kan nka min ye waleya in ye min bɛ ka kɛ cɛncɛnfuga jamanaw la bi ko fo a ka sinsin min kan o ye k'a fɔ OIM yɛrɛ laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ ale bolo ale bɛ fɛ sa minisiriso min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o sigilen don maliyɛn minnu bɛ kɔ kan nka ani farafinna ka kelenya n'o ye Musa Aga Tayɛri ye o ye ninkura min fiyɛ ko ka se ka o fana sinsin kumaw ye tali kɛ min na sa dɛmɛ min bɛ se ka don maliyɛnw ma maliyɛn minnu bɛ yen bi ni olu bɛ yɔrɔw la ni se tɛ u ye ni OIM yɛrɛ ka wulikajɔw bɛ bɛn o ma a kɛra farafinna ye sa o a kɛra diɲɛ fan fan ye sa o min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ani maliyɛn minnu bɛ kɔ kan n'u b'a fɛ ka u sen don u ka yiriwali baara la u ka jamana kɔnɔna na olu bɛ se ka lajɛ cogo min na premier ministre ka jaabi la a ko k'a bɛ OIM maaw fo u ka nali la ka na ale lamɛn nin waati in na munumunu salo in hukumu kɔnɔna na nka min ye Mali yɛrɛ ye anw ye jamana ye bi jamana min an bɛ degun kɔnɔna na tiɲɛ don min ye OIM ye ale n'an ka jamana b'a bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'an ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan n'u dɔw ka segin ka na k'olu dɛmɛ Mali yɛrɛ fana hakiliba bɛ o la nka min ye baara in ye f'a ka kɛ adamadenya hukumu kɔnɔna na min ye maa kofɔlen minnu filɛ nin ye sa olu ka sigiliw n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na jamanadenw u ka bonya n'u ka karama kɔnɔna na premier ministre ko k'a bɛ OIM maaw hakili la jigin k'a fɔ sa ko baara minnu yɛrɛ bɛ olu yɛrɛ bolo nin waati in na o na tali kɛ o la nka n'Ala sɔnn'a ma Mali ministre bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ka ko kunna
ani kɔnɔna lakana ka taa fara kɛnɛya ta kan olu na bɛrɛbɛrɛli kɛ ka jɛrɛ kɛ jɛrɛ mana na kɛ sa Mali na kamasegi kɛ OIM ma fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'a bolo yaasa maliyɛn minnu bɛ kɔ ka dɔ bɛ se ka bɔ ka degun na cogo min na kuma cɛ minnu taalen don sira fɛ sira min ni o cɛman ɲi kosɛbɛ Amara kunungo an y'a fɔ yan Fantani ale ka fatuli san 10 o tun ye kunungo ye nka min ye Faransikaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna kɛnɛ sigi n'o ye tasibila kɛnɛ yɛrɛ ye Aubervilliers Fantani yɛrɛ tɔgɔ la kin bɛ yen kare bɛ yen Iri Fantani a bɛ Aubervilliers olu sa ko Saint-Denis min ye 93 francs ye samedi don nin kalo in tile 14 min ye nɛgɛ kanɲɛ 14 ye ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 18 ma Iri Fantani Touré la u bɛna taa baro sigi kɛ ka tasibila kɛ maa ne bɛ fɛ sa ka y'a kɛnɛ kan k'a métro sira ye métro 12 ye dɛ station Front Populaire ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka RER fana ta a la RRB ko de bɛ taa la Plaine Stade de France Amara ko a ɲininen maaw fɛ sa bisi fana o fana bilalen don sira kan yaasa maa min bɛ se ka taa sɛbɛn in an na tila k'a bila an ka bɔlɔlɔ sira kan maaw ka se k'a ye a tubabukan n'a ɲɛgɛn ka ca dɛ a numéro ka ca la ye dɛ RER bi yan bisiw bi yan mirikiriw ni fɛnw tubabu ninnu ka jamana ko n'i bɛ kɔni a bɛ boli don o don ɛri ye dɛ o kelen kɔni ɛri ye ministère de l'administration territoriale décentralisation gouvernement ka kuma lase la k'a b'a da Mali gouvernement de transition ko a dusuma kasalen a y'a mɛn k'a fɔ ko min ye ko kɛra laginɛkaw fɛ Zerekore min ye farikolo ɲɛnajɛ sen fɛ farikolo ɲɛnajɛ min y'a to sa maa caman ni kɔni tora o sen fɛ maa caman joginna ko nin waati gɛlɛn in na sa Mali gouvernement a bɛ tasibila kɛ maaw ye maa minnu n'u olu tora nin ko in na maa minnu bɛ n'olu banana sa ko ka dugawu don kɛ olu ye min ye général d'armée Assimi ye k'a b'a ka foli ta ka ɲɛsin Mamadu Dunbiya ma ni ale yɛrɛ général d'armée ale yɛrɛ Laginɛ jamanakuntigi nin waati in na ko balimaya ni teriya b'a ni ɲɔgɔn cɛ nin waati gɛlɛn in na sa ko a kɔni bɛ dugawu don kɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu fatura ko Ala ka hinɛ olu la minnu joginna ko Ala ka lafiya di u ma a b'a ɲini Ala fɛ sa ni ye nin ko in ye a ɲɔgɔnna kɔni Ala ka u fama a ma a y'a yira sa communiqué kɔnɔna na k'a fɔ ko min ye Mali ni Laginɛ k'an bɛɛ lajɛlen kelen balima kelen ni sinja min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ko halisa ko Ala ka o sinsin sɛbɛn fa sirila maa min fɛ Amara sɛbɛn fa sirila kunungo décembre kalo tile 3 ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement général de division Ablaye Maïga ale de sɛbɛn fa siri kunungo an ka radio partenaire an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn Yuwarukaw fɛ yen Banambakaw fɛ yen min ye Bafulabekaw ye Kati Kita ka taa se Kucala ma Sikaso min ye Yuwaru ye Gao ale kɔnɔna na Tɔnbɔkutu ani Menaka ka taa se Kidalikaw fɛ yen bɔlɔlɔ sira fɛ Seydou Sangare dugutigi an b'a fo k'a waleɲuman dɔn chef de village de coordinateur a yɛrɛ tun taara o don ko Bamusa Touré o min fatura n'o tun ye Bamakɔ coordinateur Amara o balimakɛ dɔ bilara o nɔ na dugutigiya la Mɛdinɛkurakaw fɛ a tun taara o kɛnɛ kan min ye commune Sisila yan dugutigi dɔ fana tun fatura min ye Seydou Sangare a tun b'o fana kɛnɛ kan an b'a fo k'a waleɲuman dɔn chef de village k'an ka foli bɛ a ye ale de Bamakɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen ka coordinateur nin waati in na Sori Kɛmɛso k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Bayiba kɔ mairie du district kɔnɔna na Maraka Samake an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo cité UNICEF la Seydou Kourbe Jara k'a fana fo colonel Siri Lamine Traoré bamanan Ezo kɔnɔna na Segukaw fɛ k'an b'a fo le génie Thierno Oumar Assi Diallo monsieur le ministre k'an ka foli bɛ s'a ma ka Boyina Babi fo Menakakaw fɛ yen Ibrahima Tungara Bimbatima k'a fana fo Gawusu Traoré Fransikaw fɛ yen Sori Sako Canada Issa Konate États-Unis Lucas Dakono an b'a fo ale bɛ Houston min ye Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la k'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bole colonel Asaba Diallo madame le ministre an tɛ ɲinɛ a kɔ ka Siriman Bacili fɔ monsieur le maire min ye Bayi Jakite Ablaye Ɲagate Madina Jara Atlantakaw fɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a balimakɛ Sidi Babi o bɛ douane na yan min ye Ibrahima Sako ye k'ale fo wɔlɔfɔw fɛ yen Papis Diallo k'ale fana fo wɔlɔfɔw fɛ yen Amadou Gassama an ka foli bɛ s'ale ma domaine kɔnɔna na Amara an bɛ Bako fo n'o ye Jankunba ye a n'a ka baarakɛlaw suguba kɔnɔna na ka suguba kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo min ye Rafael Munkoro ye ka taa se colonel Abdramane Jakite ma an b'olu bɛɛ lajɛlen fo douane cour kɔnɔna na u ka ɲɛmaaw ye Amadou Sanogo ye bureau des enquêtes la ka min ye douane ɲɛmaaba yɛrɛ fo nin waati in na a bɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen
diɲɛ seleke naani douane olu bolofaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ye la ye u ni secrétaire général Amadou Sanogo Amadou Konate ale bɛ no inspecteur général de douane Amadou ale b'o kɛnɛ kan ye bureau des enquêtes maaw n'an bɔra olu la sa an bɛ don INPS kɔnɔ Moribo Daɲɔ an b'a fɔ directeur de ressources min ye Tata fo fana chef d'agence commune 6 la ka Mohamed Traoré fana fo an tɛ ɲinɛ fiyewu min ye Kekuta kɔ ale bɛ douane la Kucalakaw fɛ Mamadi Tungara an b'a fana fo ale kɛra juge ye Samara a bɔra Sibitiya la an b'a fana fo Kucalakaw fɛ ka juge ni procureur k'u bɛɛ lajɛlen fo ale ni greffier sɔgɔmada in na taa m'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnn'a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw la min ni si tɛ kelen ye